Septembre kalo tɛmɛnen farajɛla tɔn n'o ye Union européenne ye Ukraine maafolenw dɛmɛ ni euro wari miliyɔn 40 ye Moldavi jamana na. Nka nin dɛmɛ sugu in ka ɲasi maafolenw ma farajɛla o ni farafina maafolenw ka dɛmɛ cogoyaw tɛ kelen ye bawo baɲumankɛ tɔn yɛrɛ de bɛna maafolenw dɛmɛ farafina. Seydou Ouédraogo ye Burkina Faso maafolen dɔ ye Côte d'Ivoire jamana na. Le problème d'eau est vraiment crucial ici. Jiko dɛsɛ b'an ka yan kosɛbɛ baarako gɛlɛya b'an ka sifinw kan u tɛ fɛn kɛ nin waati na walasa ka sɔrɔ kɛ o kama anw fana minnu si kɔrɔbayara an tɛ se ka sigi tɛ ka sɔrɔ an ma baara dɔ kɛ walasa an ka se ka fɛn sɔrɔ ani ka nafa ɲa an yɛrɛ ye musow fana sɛgɛnnen don bawo u tɛ baara la u tɛ lakɔli la u bɛ yan tɛ. Quel sera notre avenir par la suite? Diɲɛ tɔnba bolofara min bɛ maafolenw kama n'a bɛ wele au commissariat des Nations Unies pour les réfugiés nin jaw sɔrɔla ale de fɛ mɔgɔ min ɲininkara n'o ye Seydou Ouédraogo ye a bolila ka bɔ Burkina Faso lakanabaliya kosɔn ka na sigi Côte d'Ivoire jamana Sahel yanfan na. Olivier Guillaume Bière diɲɛ tɔnba bolofara min bɛ maafolenw kama a lasigiden do Côte d'Ivoire jamana na. Les ressources sont limitées. Nafolo min bɛ bila maafolenw kama diɲɛ tɔnba fɛ kɔgɔjida jamanaw na dan de b'a la maafolenw ka jiko n'u ka lakanako tumaw dɔw la u tɛ jate nafolo in kɔnɔ kɛnɛyaso minnu fɔlɔ ni furakɛminɛnw tun bɛ di u ma maafolenw dɛmɛli kama sisan mɔgɔw ka ca u kɔnɔ wa a ka kan ka nafolotigibaw ka dɛmɛ ɲini diɲɛ fan bɛɛ walasa gɛlɛya minnu bɛ maafolenw kan u bɛ se ka nɔgɔya an bɛ waati min Chad ni RD Congo maafolenw hakɛ sera fo mɔgɔw ba 60 ma wa aw kunnafonidilaw hakili la ɲinan kɛra a bɛ ka maafolenw minnu ka gɛlɛyaw bila kɛnɛ kan. Dans les crises qui sont sous l'œil des médias. Côte d'Ivoire marabagaw ye sow jɔ kosa in na walasa maafolenw minnu bɔra Burkina Faso jamana na k'u bisimila u kɔnɔ nka dɛmɛ minnu kɛra maafolenw ye nafolo siratigɛ la ani nafolo minnu bɛ di Ukraine maafolenw ma farajɛla tɔn fɛ danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ Nuhunu Daleba ye société civile mɔgɔ dɔ ye. L'Union européenne se sent concernée. Farajɛla tɔn ye Ukraine gɛlɛya kɛ a ka kunkanko de ye o kama a bɛ nafoloba di baɲumankɛ tɔnw ma nka anw fɛ baɲumankɛ tɔnw tɛ marabagaw dɛmɛ sɔrɔ hali a ka gɛlɛ jamana yɛrɛ ka baɲumankɛ tɔnw u ka marabagaw dɛmɛ sɔrɔ. Ont du mal à recevoir des moyens provenant de l'État. Kabini gɛlɛya daminɛna Burkina Faso jamana na maafolenw bɛ caya de ka taa fɛ Côte d'Ivoire Sahel yanfan na an bɛ waati min u ka ca ni mɔgɔ ba 65 ye n'u bolila ka na Niornig ani Bunadugu la lakanabaliya kosɔn Burkina baɲumankɛ tɔn minnu bɛ sigidaw la kɔni bɛ ka dɛmɛw kɛ u ye hali ni dɛmɛ in man ca.